Walasa aslameu. Nam. Abin ganyaw siri am fatata. Ninga bara damne. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. الرحمن الرحيم. آمين. مالك يوم الدين. آمين. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. اهدنا صراط المستقيم. آمين. صراط الذين أنعمت عليهم آمين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد آمين. الفاتح لما أغلق آمين. والخاتم لما سبق آمين. ناصر الحق بالحق آمين. والهادي إلى صراطك المستقيم آمين. وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. آمين. Walasa aslameu. Nam. Anzigira herela ala kan wuli herela. An. Ambi minyin ala fe herela ala ko kanye. An. Afolo na laba ala ka nyamulo. An. Jamana Mali ala ka kishi. An. Mali deun ala kan do dakleve. An. Ala kan bo dakleve. An. Ala kana malu. An. Ala kana labla. An. Ala kira jati kama. An. Aw yaru kama. Salli ala rasul. Salim. Samare. Namugela namore. Nam. Shuina. Ni ala ka jen. Nam. Ka be nazara kalo kletan ani woro. Te. Sa kalo shekina. Sa bafla ani mugani kele. Sigatala. Ka be muharamu kalo. Nam. No ashura kalo e. Ka be o kle wolo vlama. Te. Ka be ala kira ka hijira. Sa bakele kemenani ani binani ani sabama. Te. Ambi Mali jamana kono. Nam. Ambi Joila marabolo kono. Ambi Ngolobugu komini kono. Te. Ambi Dugula min togo e sira kono jedala. Sigatala. Am faso koni. Te. Samare. Shuina. Nam. Anni so jalebia. Shuina. Nam. An farfonne biya. Shuina. Nam. An wala wala le biya ka ala tanu ka ala barkada. Te. Ni ala ka here. Ani ala ka latka nyuma e anga. Sigatala. Ka kenye ni ala ka o herewe. Nam. An dogo ke. No e an moke togo mai. Min togo e banyama. Te. Ni ala sonna ale ka konyo. Nam. An nambe ale de la. Opuma ale ka muso folo konyo. Nam. Min togo e yama. Te. An nambe o konyo de la. O shuina sa. Nam. Anga garbu e nyon zoro ya. Shuina. Nam. Anga nyon ye nyon zoro ya. Shuina. Nam. Anga nyamakala o nyon zoro ya. Te. Sigatala. Anniso kadi shuina. Ni olu yeli. Nam. Anniso kadi shuina. Ni konyo nyere barai. Te. O yananga sire de o nyamakala o ma mimu kunu kache. Uko fo islamia togola. Nam. Uko fo adamadia togola. Uko fo maba uma. Nam. Dakuri mvla ngomo barachi. Te. Abawadi netkenege. Abra wala ngata kilingile. Shuina. Nam. Anye korola fale do here bawdila. Te. Ambalma kebia. No nyere koroke. Nam. No zumana sangare. Te. Nama wole ko jubleni. Ayne kanu ala kama. Sigatala. Wa ako abenve ala kama. Ambora dugukele o damate. Ini dogbo dugukele oni ti nyon fam. Ai. Famu de be adamadela. Te. Ni famu e mogo jedoro ni baga bekena. Sigatala. Zumana enganu ala kama. O de la nimina ko la dugu inaya. Nam. Am fasodo. Mbi sabara do mita ka deme ala ma fo ay ngoni ngoyimi. Te. Abia paka bismillah boraka so anana kaso. Sigatala. Ka nyini ala fe ala ka ambe sarani here. Amen. O ko fe anga mabaw biya. No yanga nyamakala we. Nam. Mogo ika nyamakala de ika mabai. Te.
muru damana ja cogo cogo n'a kala ma nuguya fo ka muru wɛrɛ de ɲini o k'a kala nuguya Cɛ Sangare adamaden Nam i kunkolo mana tu maa wɛrɛ de b'i wele o bɛ kunkolo ji Cɛ siga t'a la mɛ n'i y'i yɛrɛ sigi k'i b'i yɛrɛ kunkolo ji i kan k'i yɛrɛ ɲininka o tuma ko mun b'i kunkolo la Allah an balimakɛ bi yan n'o ye Jajɛba ye Cɛ ani n kɔrɔkɛ bi yan Abu Sangare Cɛ ka fara u taamaɲɔgɔn tɔw kan Musa su in na Nam an nisɔndiyara ni ninnu yeli an ɲɛkɔrɔ yan Jajɛba Nam a ye layidu di yan Cɛ ko a bɛ n dɛmɛ silamɛya dɛmɛni na anw fɛ yan n'i ko ɲamakala Nam mɔgɔw tɛ ɲamakala jate ala ko maa yɛrɛ ye Ha faamu na mɛ o Jajɛba in Nam ne n'a ka ɲɔgɔn dɔn ni bi cɛ san kelen tɛ yen a ma n wele a faso la wajulu la san min na Cɛ n'a ko ɲamakalaw donna olu bɔra hɔrɔn kamalen minnu bɛ karamɔgɔ Ali nɔfɛ Nam n'u ko an bɛ sayi nɔfɛ an bɛ du kɔnɔ a donna a bɔra aw y'a wele wajulu la siɲɛ joli Bawaden. ne ka baara ye wajulu de ye n'i ko i bɛ Ali fɛ n'i ma kɛ wajulu in fɛ est-ce que e bɛ ne fɛ yan Ayi ne ye n faso bila o de kama Cɛ ne jɛnna n balimaw kɔ o de kama ne jɛnna diɲɛ daamu kɔ wajulu de kama Cɛ o tuma n'i ko i bɛ ne fɛ Nam o wajulu in n'i ma ba don o la n'i m'o minɛ sɛbɛ la est-ce que e ni ne don Ayi i b'i yɛrɛ nɛgɛ dɛ o tuma Jajɛ kɛra n fɛ Cɛ wa o dama tɛ dɛ sadiri a bɛ min kɛ ne la o ye a ka baara de ye Allah akbar muso ni cɛ o bɛ cogo min pour que k'a faamu Nam ɲamakala ni a jatigi bɛ ten de Cɛ ni cɛ dimina k'i ɲɛ kumu k'i sigi Nam muso de kan k'a ɲininka ko mun b'e la Cɛ siga t'a la ni cɛ bɔra kɛnɛ ma a tɛ ka don fɔ dugu tila Nam muso kan ka ɲininka kuma ko ne ye mun kɛ hali n'ale ma fɛn kɛ o y'ale ka dura de ye Cɛ pour que k'a dɔn n'a fililen don a k'a régler n'a fililen tɛ yɛrɛ o tuma min bɛ yen o ka se ka si dɔn siga t'a la Jajɛ y'a jɔyɔrɔ kɛ dɛ a ye n kanu ala kama o dama tɛ ka tila ka tugu n kɔ ala kama o dama tɛ n mago bɛ min na mɔgɔ ka kɛ min ye a y'a débrouiller a kɛra o ye Allah akbar o ye min ye i b'o dɔn wa Ayi Badara Ali ye mɔgɔ dɔ de ye sirakɔrɔ jɛdalakaw bolo Nam ko ne tɛ taa tourner la diɲɛ yɔrɔ si ni sirakɔrɔ n'a a dafɛduguw tɛ Ha fugangaw bɛ yan fugangaw bolo ne tɛ taa diɲɛ yɔrɔ si ni fugan tɛ Cɛ joyilakaw bɛ yan Nam olu bolo ne tɛ bɔ joyila yɛrɛ bamakɔkaw bɛ yan olu bolo ko su ni tile a bɛ bamakɔ ye Cɛ bon n ye dugu dɔ de ta sisan k'o misali yira e la Ngara komini mɔgɔw bɛ yan Cɛ Nɔnfurakaw bɛ yan Numubugu mɔgɔw bɛ yan siga t'a la olu bolo k'a tɛ bɔ yɛrɛ fiyewu o tuma ale ye mɔgɔ joli de ye kelen Cɛ bɛɛ ko k'a tɛ bɔ n fɛ yan ja a tɛ sigi dɛ Ha maa min tɛ sigi Nam kanu ɲɔgɔn de b'o ɲini Ha f'i k'o de ye n'o tɛ o t'i maa ɲini dɛ e yɛrɛ de b'o ɲini parce que a tɛ sigi Allah a tun bɛ yen fɛ yen surɔ ko banni bɛ yen a bɛ yen fɛ yan su nɔ ko furusiri bɛ yen Cɛ a bɛ yen fɛ yen surɔ ko dɔnna muso kɛlɛ la a bɛ yan fɛ yan su in na ko dɔ muso jiginna a bɛ yan fɛ yan su in na ko dɔ fa ka saraka bɔ a bɛ yen fɛ yen sini su fɛ o tigi ye jɔnni ka mɔgɔ ye Allah akbar ni maa min ko k'i b'o fɛ i bɛ sɛgɛn dɛ Cɛ Jajɛ an nisɔndiyara n'a ye n y'a wele n ko ni ala sɔnna n dɔgɔkɛ ka kɔɲɔ bi yan n bɛ fɛ a kana a se jɔ Cɛ a ko baasi t'a la ko ni ala sɔnna k'a bɛ na wa a n'a ka délégation nana an b'u fo k'a deli ala fɛ ala ka hɛrɛ k'a n'u ye Amin o kɔfɛ k'a fɔ aw ɲɛna Nam fɛnba si tɛ diɲɛ na fɛnba min ni kɔfɔbaa t'a la Allah akbar fɛnba foyi Cɛ bonya bɛɛ tigi ye jɔnni ye ala don Cɛ ala y'a yɛrɛ mankutu a y'a ye ale ka mankutu in tɛna ɲɛ ale la koyi Nam n'o tɛ ala y'a yɛrɛ mankutu ni tɔgɔ 90 ni tɔgɔ 9 ye Cɛ a ye nin bɛɛ fɔ a yɛrɛ ma maa ma nin fɔ a ma dɛ ala yɛrɛ de ye nin fɔ a yɛrɛ ma Allah akbar ala y'a yɛrɛ mankutu k'a fɔ la ilaha illa anna maa wɛrɛ tɛ yen fɔ ne Cɛ ngo ma ɲɛ dɛ a ye mɛlɛkɛw bila o k'a fɔ de la ilaha illa anta Allah akbar masi tɛ yen fɔ e ye a ma da o ma dɛ ko mɛlɛkɛw t'i ye ɲɛna invisible don parce que u b'i ye kiraw de fɛ
annabi mau Tiens. asura ka kiraw de ci sidalu ka fo la ilaha illallah Allahu akbar. ma wala te fo e me kira keme so bantan so ba mo fuy fo ko ala fuy te fo e ala Tiens. Sikatala. imu dura de o ma tugunne Nam. ka gila ka kiraw bla ko kiraw ka ale ala fo Tiens. oh janame be ala bolo de ale jine be ala bolo janame ni akata bi jeni ala bi jeni de janame sadugo be mais ala e kiraw bla ko kiraw ka niveau ko ba ale bolo ya Tiens. mais muna ala rema maka pre anna ka fo abe bolo ya ay kiraw do anache o ma nan ni kiraw chugula ka gila ka mabo bla kiraw ka fo ko fo Tiens. ay ala kira bla kana sallallahu alaihi wasallam Wassalim. muhammadu nana kira be ko fo kana kira be bonya ira ka Tiens. kira be ka karama ira ka kira be ka fayda ira Nam. ka kira o publicité ke shuni kle mogo ye fo mogo ya do ko tiena minun de na kira o de kuno Sikatala. ala yo bonya be fara nyonga sa Nam. muhammadu kilema muhammadu sisa Nam. ala ye kofo bo bla ala kira la o ka kofo Tiens. ne mo fe ngo qur'ane kono ala ko qur'ane na Nam. ko haramu e pumani ala kira fe ko la Tiens. mais o ya soro mogo bi kuma kira fe ko de la o bi kuma ka muhammadu wala e moran che an bara mo an che ka jumbe o bu taga cikire tege ka yigi iba fu flamo Ha. o bina kira wele ko mo nga musugo galabe to ko ka musugo la ha ala de ko kira ma qur'ane kono Nam. muhammadu haramu e wele li ibolo jala ni ma la harako fo Tiens. o koro jume ko muhammadu ni mami mogo be islamia kiri la Nam. o ka e kira wele ibi islamia kira fu kiri fu yi meni mam mogo be jie mogo la ko na ma fedo do an chrétien ko ala kana dugo mun Allahu akbar. Sangare! ala ya repeti kagla ga fotuni ko haramu e atake chine kira tege ko ma nyona Tiens. kagla ko haramu e kuma ne kira fe haramu e perle kira kuna Allah. me kira mo fa yere ma de Ayi. me ala yere de o fo kira mo Tiens. ja ma ba ta fo ko nga bu aya shuli ni nga mogo de kan ado ni ma ba ki shuli Tiens. o ma ala yere kira muhammadu bonya ira mogo la Nam. ka qur'ana kono ala ko wara fana la zikraka ko muhammadu ni ko fo korota ki to korota misri ti wele fala kra to ko ka fo Allah. sallallahu ta'ala wa sallam Wassalim. o ma foba dira kirama Tiens. kila ka foba o da ma sahabo la ka foba o da ma nyama kala la Tiens. Sikatala. hasan ibn sabiti o te bana kira kila ay dogli dala kira la Nam. anana kimere walo dugula ko ya muhammadu ne shibe sambi woro de la bi muhammadu mi fe ka dugo kene ala Nam. ka shidi angi fasada Tiens. ala kira ko chema ka ga tege jan ayi tege jan ala kira ko ala nyani ni fe hasan ibn sabiti e sambi woro minge ala o nyona wore fara ka kan fasada Allahu akbar. ale de san kemeni san mugange billahi ala kira saraka tu Tiens. hasan ibn sabiti flamay histoire te histoire dugule yo mais o ya beta ka betura kun ka kan bege haramu e Allahu. ngoni vola bi janama kono ngoni haramu de Nam. e be je darajo ni ngama ala kira ta ya ni Tiens. je femi wala ko be kira tanu jo mi so ko ga haramu e haram mais jene haramu e muso ko dagale do Tiens. mais be fengle yo abe fengle Allah. jene haramu do mais muso ko dagale do Tiens. mais a difference jumé ndate mi ani ndai mi udron Allahu. nuta be fe jakli ob mangoni bi ga haramu e anzona mais ngoni bi daga kun Tiens. fo ka songo ma Sangare! wajuli bi daga Nam. wajuli bi kla ga haramu Tiens. fo ka jengeni ode ko haramu be fe bela dagale be fe bela Allahu akbar. haramu bi ye chogodi dagale bi ye chogodi mogo bi ye wajuli ke Nam. na ye mogo bane ne ko fane ne ko wajuli o wajuli ya Ayi. mogo mi ye wajuli ke ka balma de ka siu chen ka mogo fo nyongo o wajuli ya Ayi. e wajuli na ko wata sim biablillah no kara faruku kala o wajuli Ayi. mais ala jake mais olu bolo de ko anta bekani mais ko aton nu jimani Allahu o akbar. filidi Tiens. fo fo mogo nya ko ni bagolo tura ka ke jeme Nam. na jeme ko mawara te fala mamudo chide hali jibril te ko soso Tiens. jangwa karamo Sajaja. jibril jango do karamo Allah. o min mora ala yoro ni ala ga kuma e kana ni jeme ko ala e kle modo chide jibril bo to nana Tiens. Sikatala. o ko fe burda tigi dongli dala kira la sallallahu alaihi wasallam ay Wassalim. kira mungtu foy mastro kira bolo yoro la
kira y'a ka jalamugu de bɔ k'o d'a ma Allahu Akbar. ko nin ni sɔnni ka kan nka fɛn tɛ n bolo jalamugu minɛ o na wele ko burudatigi ko jalamugutigi Allahu Akbar. mɛ o bɛɛ taara k'o bɛɛ tora a kun kan fasa tɛ mɔgɔ minɛ o tana ye fasa dali de ye Siga t'a la. bɔkolo t'a tana ye dɔ bɔkolo fɔli ye hali maa min tɛ halala ye a tana ye halala tanuni ye Allahu Akbar. wa muso min ma se ka furu ɲɛ fiyewu o tana ye furu ɲɛna tanu ye juguman yɛrɛ de tana yɛrɛ de ye ɲuman tanu ye Allah. parce que ɲuman mana se sɔrɔ ale bɛ bi Siga t'a la. wa an bɛ kelen fɔ a ye fɛn ɲuman tɛ don a bada fo ka fɛn jugu de y'a ɲɛ la fɔlɔ wa mɔgɔ o mɔgɔ n'i ɲɛna diɲɛ na i ta tiɲɛna hali kun ka juguya Allahu Akbar. mɔgɔ tɛ dɛ fɛn ɲuman bɛɛ mago sara fɛn ɲuman bɛɛ ta tiɲɛna ka n'i yɛrɛ nɛgɛ mɛ an ka lajɛ kɛ moto fila b'an bolo yan sa moto kelen ye kura ye kelen ye moto kɔrɔ ye a tɛ sɔn moto jumɛn ta tiɲɛna don kura ko ngolobugu taa bɛ yen de a ye kura in da ban o taara ka na joli taa bɛ yen de a ye kura in da ban wa taa nana de a ye kura in da dɔ kan ka taa sankɔrɔ ci la kura in da mɛ kura ta tiɲɛna de o Allahu Akbar. donc mɔgɔ ɲuman yɛrɛ de ta tiɲɛnen don diɲɛ na mɔgɔ ɲuman tɛ kɛ mɔgɔ yɛrɛ fiyewu parce que i tɛ lafiya fo k'i ni tigɛ Allahu. dɔ bɛ bɔ yen dɔ bɛ na wa mɔgɔ ɲɛnama ka ɲɛnamaya kɔnɔ n'i yɛlɛla ka tile fila kɛ yɛlɛ la i labɛn tile saba b'i ɲɛ i bɛ kasi Allahu Akbar. n'o ma kɛ dɔrɔn i tɛ ala nɔfɛ maa ɲɛnama yɛrɛ bɛɛ bɛ ten n'i ye ɛri fila kɛ k'i yɛlɛ i bɛ ɛri saba kɛ k'i da sama i tɔɔrɔlen diɲɛ gami dɔ ni diɲɛ tɔɔrɔ dɔ la hali n'a kɛra wale kungo dɔ ye lafiya tɛ diɲɛ na dɛ Siga t'a la. mɛ n'an ye ninnu minɛ anw de su k'an bila fɛnɛ an tɛ se ka min kɛ o de la kɛlɛkɛyɔrɔ la u bɛ taa ni jeliw de ye kɛlɛkɛyɔrɔ la ani ɲamakalaw u bɛ taa hɔrɔnw ani kɛlɛkɛcɛw mabalima k'u lasu kabilajuguw la i b'a dɔn ni sɔrɔsiw taara ni u ka ɲamakala ye walima donsow taara ni u ka donso ŋɔnifɔla ye kɛlɛyɔrɔ la a ka ŋɔni fɔ donsow kun jugu ninnu i b'a dɔn jugu ninnu bɛ fɔlɔ ka maa min faa ŋɔnifɔla ye Allahu Akbar. ko n'an ma nin faa an tɛ se ninnu na koyi sabu ko nin bɛ n'u su ka bila anw de la a ye mugu ci u la an jigi da b'a kan musow bɛ so dɛ denmisɛnw bɛ so a ye mugu ci u la n'o bɛ fɔ ko sigiw bɛ wuli de mɛ n'an y'o ŋɔnifɔla in faa dɔrɔn o y'u se b'ale ye Allahu Akbar. ŋɔnifɔla ye jɔn ye sisan a kɔlɔsi sɔrɔsiya la n'i kɛra sɔrɔsi ye n'i taara kɛlɛkɛyɔrɔ la a ka mobili bɛ ka tɛmɛ ni ban n'o ye pikapu ye jugu minnu bɛ k'a bɔ olu bɛ fɔlɔ de ka jɔn nin bɔ sofɛri kɛ Siga t'a la. ko n'an ye sofɛri kɛ sɔrɔ ni marifakisɛ ye mobili bɛ bin n'a binna an bɛ s'o la Siga t'a la. o tuma cɛfarinw cɛ gɛlɛnw ani maa gɛlɛnw ni maa ɲumanw olu ka sofɛri de y'u tanubaw ye Siga t'a la. ni sofɛri y'u tanu u bɛ sira minɛ n'u bɛ fɛ ka jigin u b'u tile mɛ ni sofɛri sunɔgɔra dun a bɛ kɛ baara ye dɛ alakira sallallahu alaihi wasallam a ko ni diɲɛ wuli yɛrɛ sera coyi a b'a kɔlɔsi ko n'o kɛra ko ɲamakalaw bɛ fatu ɲamakalaw mana fatu ko dɔnni bɛ fatu dɔnni mana fatu ko dɔnnibaw bɛ fatu n'o kɛra ko diɲɛ bɛ sɔrɔ ka wuli Allahu ko Akbar. diɲɛ tɛ ban fiyewu fo ɲamakalaw ka sa ka dɔnnibaw sa ka dɔnni sa o ye k'i jɔ ta kɛ ka diɲɛ wuli piye dɔ kɛ ɲamakala ka saya ye ka sɔrɔ ka piye wɛrɛ kɛ dɔnni saya ye ka piye wɛrɛ kɛ dɔnnibaa saya ye i jɔ kɛ kuma ko mun na ni ɲamakala ma sa a kuma a tɛ wuli dɛ ayi a bɛ ɲamakalaw de bolo Allahu Akbar. ɲamakala ka fatuli ye mun ye ne ka baara ye wajuli ye sisan o bɛna juru bugɔ de ko i ye janjo in kɛ i ye janjo in kɛ o b'i su ka bila janjutɔ la janjo ma ba fɔlɔ o dugu dɔw bɛ hali bi an ma se fɔlɔ o ni ninnu ko sisan k'i ye kolokani kɛ i ye bɛlɛdugu kɛ i ye ganadugu kɛ i ye ngolondugu kɛ i ye jɛdugu kɛ i ye banikɔdugu kɛ yan i ye sirakɔrɔ kɛ i ye dugu caman kɛ ka koro de kɛ ka laginɛ kɛ i ye burukina kɛ i ye kotonu kɛ ka taa kameruni i ye nin bɛɛ kɛ ala ka diinɛ nɔfɛ n'o fɔra sisan dugu tɔ minnu ma kɛ dɛ an b'olu kɛ pour que olu ka se ka fɔ kelen ni dugu dɔ fɔra sisan jajɛ ɲɛna ko dugu dɔ bɛ yen ko nɔn ko karamɔgɔ ale mana se dɔrɔn k'u b'a fa subaw b'a fa morijugu b'a fa donsow b'a fa jajɛ bɛna sisan ka na nsu ka bila
Badraman de dugu dɔ bɛ yen ko n'i sera I bɛ fa dɛ. Tiɲɛ. N bɛ labɛn de kɛ sisan n bɛ taa ye. A ma n ka taa f'a ye walima a ma n ka cɛ minɛnw ɲini. Allahu akbar. O tuma o la sisan n'o kɛra. Naam. Diya ye kɛra nitigi ye a ye ne su ka bila n ka baara la. Ne ka baara tɛ dabila. Ayi. N'o ma dabila diɲɛ dun tɛ ban o. Allahu akbar. Mais sisan ni ɲamakala nana kulo I la. Naam. N'i ye 200 d'a ma n'a y'a da de. I ka baara bɛ dabila. Tiɲɛ. Hɔrɔn dɔmɔnɛ tɔ bɛ kɛ sisan n'a mago bɛ ɲamakala la a bɛ 200 de ɲini ka bila. Ni e ye mɔri ye. Naam. Jaje bɛ na de k'a fɔ ne jaje bɛ muso dɔ nɔfɛ dugu in na. U ko n'u ye dɔrɔn k'u bɛ n faa. N bɛ fɛ I ka baara kɛ su fila n ka muso in furu. Siga t'a la. N'o dalilu t'i bolo I b'o dalilu ɲini. Bon e bɛ wuli ka jɔ min kɛ sisan ka taa don mori tɔw kan. K'a ko ɲamakala dɔ ko a bɛ muso nɔfɛ ko n'o ma ɲɛnabɔ n bɛ malo koyi. I b'o wuli ka jɔ min kɛ sisan ko dalilu ɲini dɛ. O ye e kɛnɛyalen ye. Wa o ye dalilu kɛnɛyalen ye. Tiɲɛ. Wa n'i ma dalilu sɔrɔ n'i ma l'o la fo k'i sa o ɲɔgɔn wɛrɛ tigɛ. Allahu akbar. O tuma ɲamakalaw ko in bɛ olu de bolo. Mɔgɔw m'a faamu. Wa mɔgɔ o mɔgɔ y'i ka maaba tanu. Naam. I kan ka se ka fɛn o fɛn k'i ka maaba ye ɲɛnamaya la. N'i ma se k'a k'i ka maaba tanuba ye i t'i ka maaba fɛ. Allahu akbar. Jaje bɛna juru gosi sisan. Fɛn t'a bolo n yɛrɛ y'o dɔn. Nka mini min b'a bolo. A bɛ se ka min kɛ a ka garabokɛ ye a n'a karamɔgɔ ye. N'a ma se k'o kɛ a tanuba ye a b'a to a kun. Allahu akbar. Ne tɛ se ka n yɛrɛ ka bonya fɔ a ye. Ayi. N'o tɛ n'an bɛ kuma an bɛ point bila mɔgɔw ka faamu degré la. Tiɲɛ. N'o tɛ n ka cɛkɔrɔba min bɛ yan nɔ n'o ye Dawuda ye. Bakɔrɔba. Naam. Kabini n bɛ san 15 la ale bɛ n nɔfɛ. Tiɲɛ. O y'a sɔrɔ maa t'a la o. N bɛ école kalan de la. A bɛnkɛ o n'o ye ne fa o b'a ɲininka ko cɛ e bɛ mun na cɛ in nɔfɛ. Naam. A ma dogo a k'u ma ko fɛn bɛ cɛ in de la min ma bange kɛnɛjala ka bɛn ɲɛna ne ɲɛ b'o la ne fɛ o ka kɛ ka n sɔrɔ yan. Tiɲɛ. He bawadi. A ma sira bila. O tuma u Naam. ye fɛn caman fɔ k'a lagosi k'a dɔgɔya a ma sira bila. Tiɲɛ. Nka bi ale dɔgɔyaba bɛɛ kɛra a tanuba ye. Allahu akbar. O de la dɔ y'a fɔ a ye don dɔ ko Dawuda k'aw yɛrɛ bɛ boliboli la karamɔgɔ Ali nɔfɛ k'a nɔfɛ taama yɛrɛ mun ɲɛ e ba ko fantanya b'i la dɔrɔmɛ t'i kun. A ko o tigi ma ko tiɲɛ don anw bɛ giri la karamɔgɔ Ali nɔfɛ dɔrɔmɛ tɛ ne kun. Naam. Nka an ka mara bɛɛ ne ɲɔgɔnna cɛkɔrɔba ka dɔgɔ min tɛ taa don walimuso ka su fɛ. Tiɲɛ. A bɛ tɔnsigiw bɛɛ kɛ a t'a mɛn ko Dawuda ye dɔ ka basi yan. Abada. A t'a mɛn ko Dawuda taara nkalon la dɔ la ka so. Dawuda kuranna yɛrɛ ye. Tiɲɛ. Karamɔgɔ Ali ye anw de kɛ o de la an ka kunna an yɛrɛ ye. Ja ni maa kuranni yɛrɛ i bɛ kɛ faama de ye. Tiɲɛ. E ma an faamana sigilen yan. Kɔrɔkɛ nana sisan k'an bɛ dibi la kɛ parce que an mago tɛ dugu maa dɔ ka batiri la. Tiɲɛ. An mago tɛ dugu maa dɔ ka yelen na n'o tɛ dugu in bɛɛ ne t'a fɔ mago bɛ foyi la k'o tigi bi a bila ko don jumɛn. O yɔrɔ bɛɛ u bɛ na n'a ye. Munna de ne ka juru bɛ dugu de la o. Ni min fɔ o tɛ dɛ yanni n k'o yɛrɛ fɔli daminɛ bonya de ni bonya tɛ yen karama ni karama tɛ yen ayiwa yɛrɛ dɔgɔya tɛ yen ne ma min kɛ u ye an'u faw ye. Siga t'a la. Ni i ta tɛ ko wɛrɛ ko ye ne tama s'i ma. Ayi. Bonya dɔrɔn. Bon tuma n'o tigi tilala ka wuli kun dugu yɔrɔ gɛlɛn o yɔrɔ gɛlɛn ni ko gɛlɛn o ko gɛlɛn bɛ dugu kɔnɔ ji jukɔrɔ an y'an sen da bɛɛ kan. Tiɲɛ. Bɛɛ ka se ka sabati. N ko hali n'a ma kɛ diinɛ kelen na a ka ɲi. Ne ni kerecɛnkɛ mana ɲɔgɔn sɔrɔ hali bi an ɲɔgɔn ye sugu kɔnɔ an y'an bari ɲɔgɔn na. N ko a bɛ cogo di Nabila Isa ye mun fɔ. An b'an tɛgɛ ɲɔgɔn tɛgɛ ka baro kɛ. Tiɲɛ. Foyi t'an jɛ bonya ni bonya kɔ an ka wajulu yɔrɔ u bɛ na. Mais diinɛ de ma foyi ɲini an fɛ baara kɔ. Mais diinɛ m'a ɲini k'a fɔ ne ka ba la k'an tɛ faamu kelen ye. Ayi diinɛ ko k'an ka baara kɛ dɔrɔn ko faamu tɛ kelen ye. Tiɲɛ. Siga t'a la. Mais e ye min ye fɔ ne ka k'o ɲɔgɔn na ye. Hali Ala m'o k'an na. Allahu akbar. Ni Ala kun y'o k'an na kira kun tɛ ci yɛrɛ. Ayi. Seli kuma mana se a bɛ mɛlɛkɛw bila u b'i bugɔ f'i k'i seli. Mais a m'o kɛ dɛ a ye mɛlɛkɛw bila ka na fɔ kiraw ɲɛna kira ye tɛ dɔwɛrɛ dɛ an ka muso furulen den o de ye kira ye k'o bila ka na o ka na an waju an ka sɔn n'an ma sɔn a b'a ɲini Ala y'an bila n'a hakili de ye. Tiɲɛ. Siga t'a la.
mais anw ka mɔgɔ dɔw ka faamu o de ye ne bɛ min na fo bɛɛ ka don ne t'a bɛɛ jaramɛden o nkalon ye Allahu akbar. wa ne ka karamɔgɔ ye min ye fo bɛɛ ka tugu o la n'o tɛ o kafiri o nkalon ye i ka karamɔgɔ tɛ ala ye kira tɛ ale de ye e kalan o ye kungo de ye e ka danaya de o ye kungo de ye mais ne ka danaya tɛ o ye ne fana kungo de ye ni maa min banna kira de la i bɛ kafiriya ala la mais o kɔfɛ mɔgɔ tɔ si kanu tɛ wajibi ye Allahu akbar. mais ne karamɔgɔ bɛ min fɔ n'o kɛra ala ta ye walima i yɛrɛ karamɔgɔ bɛ min fɔ n'o ye ala ta ye ni maa min banna o de la i kafiriyara mais e yɛrɛ karamɔgɔ kanu o ko tɛ ka tulo bɔ n'i karamɔgɔ ale tɔgɔ ye o ko tɛ karamɔgɔ ale tɛ foyi ye mais a bɛ min fɔ ko ala ko tɛ n'i y'o de sɔsɔ n'o kɛra tiɲɛ ye i ta bɛ ni ala cɛ sisan i bɛ janama kɔnɔ Allahu akbar. mais ale kanu ye mun ye foyi o tuma k'o fɔ bɛɛ ɲɛna k'o tamakɛ bɔ bɛɛ la an nana dɔrɔn an ye direct bɔ musokɔrɔba kaburu la ka taa fɔ a ye n ko an nana kɔɲɔ la dagurin 2 min b'an bolo tasi la k'o kɛ ka dugawu kɛ ka tila ka ala wele n'a yɛrɛ hɔrɔma ye ka sɔrɔ ka n'an sigi yan fɛn t'an na sa fɛn t'an na foyi ti ɲaami dogo la ani kɛnɛ kan aw ka garibukɛni ka wele k'a se jɔyɔrɔ la n'a ma ɲɛnabɔ a foyi dɔwɛrɛ t'o kɛ koyi ala de ko n'i bɛ n fɛ n ta kɛ n'i ye n ta kɛ n bɛ danfɛn bɛɛ karaba ye Siga t'a la. ni danfɛn min ma sɔn o bɛ bo kɛ a bɛɛ Sare! Abawadi. a bɛɛ ne ye mɔgɔ dɔw sigi banuŋo ya kuma dɔ la banuŋokaw ko a tigi yɛrɛ ti maa kunmisɛnnin tigɛ fiyewu a bɛ kumabaw de fa k'a ti maa nin fa dɛ k'a bɛ maabaw de fa a dugu wajuli yanni sigili cɛ fɔlɔ an taara dugu dɔ la ko o wajuli bɛna kɛ ne kɔrɔkɛ dɔ bɛ yan ko karamɔgɔ ko n kan ka taa nin wajuli la mais ko ne ka wajuli yɔrɔ ta tɛ daminɛ dugu in na dɛ k'u kana taa n fa k'u ka alimami bɛ mɔgɔw fa alimami kuturu de don k'a ti maa nin fa dɛ ko mɔgɔ baw a b'olu de fa an y'an ɲɛ si yen ma walayi ne yɛrɛ fa ye ko ne ma ko ne ka n jogo dɔn kabi ala ka na a ma fɔ n ka n jogo dɔn fo o don n ko mun na ko karisa n ko foyi an taara wajuli kɛ foyi tɛ yen ma min fɔ n da la mais o kɔfɛ o cɛkɔrɔba kelen alimami kelen n taara sigi ka fɛn dɔw fɔ a ye n da la a tulo k'o mɛn a t'a dɔn ko danfɛn bɛ se k'o fɔ a ye n tilala mais a siranna ne ɲɛ a ka place o ka d'a ye mais ne taalen o ka dugu la a ne bila alimamiya la ne ye mɔgɔw seri fo an ka bɔ yen mais k'a fɔ dɔrɔn gɛlɛman foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ min nɔgɔyala tɛ ala yɛrɛ ye bon n'i ye ala minɛ dɔrɔn a bɛɛ bɛ nɔgɔya Siga t'a la. ne ka musow bi yan an ka garibuw bi yan n dɔnmɔgɔw bi yan ne y'a fɔ aw ɲɛna siɲɛ caman garibu kelen tɛ n nɔfɛ muso kelen tɛ n bolo den kelen tɛ n bolo jɛɲɔgɔn kelen tɛna fa tɛna ba tɛna min bɛ ne yɛrɛ balo cogo dɔn n t'a dɔn mɔgɔ si tɛ yen maa dɔn bilahi mais kabako ye min ye pour que k'o yɛrɛ bɔ e kunkolo la ne kɔni tɛ fugari ye n bɛ baara bɛɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ mais ne yɛrɛ tɛ n yɛrɛ balo cogo dɔn ni kuranɛ cɛ sadiri n t'a dɔn quoi parce que n'i ye bigi ta n bɛ min dun dama n'i y'o jateminɛ ne t'a dɔn o bɛ bɔ min ye n t'a dɔn parce que fo an ka faamu diɲɛlatigɛ yɛrɛ bɛɛ kɔnɔ mali bɛɛ ne ti maa dɔn min bɛ se ka 5000 ta ka di ne ma mali yɛrɛ jamana bɛɛ kɔnɔ 5000 minɛ ne t'o tigi dɔn wa mɔgɔ si t'aw la yan 5000 de la ka tɛmɛ ne ni min cɛ foyi a kuma 5000 tɛ sɔrɔ maa min fɛ mali kɔnɔ mali bɛɛ c'est à dire n bɛ ka kuma internet de kan quoi mali o tulo b'a la mali dɔ k'a sɔrɔ dɔrɔn mali la yan a tɛ 5000 mais ni ne ye bigi ta ka n yɛrɛ jateminɛ an bɛ ɲɔ min dun an da la sa yɛrɛ kɔnɔ ka t'o ye bɔrɔ 50 ni kɔ san kelen ɲɔ dama malo yɛrɛ t'a la fiyewu a dun ye foro sɛnɛ kabi ala ka na n ka foro sɛnɛ o kɛra 2020 y'a san fɔlɔ ye 21 ye san filanan ye o tuma ɲɔ ninnu bɛ bɔ mini bon kabi ala ka na n jɛɲɔgɔn kelen tɛ diɲɛ fan si min delila ka ɲɔbɔrɔ 3 di yan maa kelen a ma deli ka kɛ mais e k'a lajɛ bani a kuma a bɛ bɔ mini kelen an bɛ nasi min ni moriya min kɛ komi i b'a dɔn karamɔgɔw bɛ o dɔɔnin kɛ ne t'a fɔ haramu don
mɔgɔ bɛ yɛrɛ la ka na k'i yɛrɛ tanga o bɛ bɛn Tiɲɛ. mɛ mɔgɔ de tɛ ala ka danni bɛɛ la min nana ne fɛ yen mɔgɔ dɔ la ko ne k'i ma ko waa hakɛ in di yan Bawadi. foyi la foyi de la n'i nana ko ka dugawu kɛ muso ko la n se min ye m'o kɛ dugawu kɔfɛ ko joli n'i ye min di yan n'i ma fɛn n'i ka mun fɔ Tiɲɛ siga t'a la. wa n'o kun de ɲansɔrɔ banuŋɔkaw y'a ɲini ka lebu dɔ jaw ka bange la Tiɲɛ. parce que anw ka mɔgɔw pour que u ka da i la ka tugu i la f'u ka dɛsɛ i la fɛn bɛɛ la ni ko min ɲaamina ka gɛlɛya u bɛ se ne ma bɛlɛ in na yan yan tɔgɔ de ko madinɛ ɲaaminɛw bɛ dilan yan de Tiɲɛ siga t'a la. kɛlɛ dɔw kun bɛ nin dugu in kɔnɔ yan kɛlɛ dɔw sadiri alhamdulilah u dɛsɛra kɛlɛ dɔw bancogo la pewu ka taa fo masigi gendarmerie bɛɛ la mais wulada kelen ni kuranɛ cɛ ne y'a kɛlɛ ban nin sigiyɔrɔ in na Sare! wulada kelen n ka gɛrɛbu dɔ bɛ yen Nam. mɔgɔ tɔgɔba t'a la bilen mais cɛkɔrɔba kɔni don Tiɲɛ. gɛlɛyaba tun bɛ ani a bangebaa dɔ cɛ Nam. diɲɛ bɛɛ ko ko a gɛlɛya tɛ ban ne ko gɛrɛbukɛ ma n ko n bɛ fɛ k'i sigi k'i fa sigi a fadijɛ nin de don a ko k'u tɛ se ka sigi ko danfɛn tɛ se k'o kɛ n k'i karamɔgɔ b'a kɛ a ko ko n kan'o kɛ dɛ n k'o bɛ kɛ ne bɛ bɛn de ɲini a ko bɔn ko baasi t'a la ko ale tɛ ne sɔsɔ f'a ka sa n bɛ ka fɔ cɛkɔrɔba de don ko a tɛ n sɔsɔ f'a ka sa mɛ ne ko a ma n ko nin don in n bɛ taa n'i fa fɛ yen n b'i fa sigi fɛn min kɛlen don i fa k'a fɔ n'i juma k'a la n bɛ tiɲɛ f'i ɲɛna an jara ala de kama wa n'i fa juma k'a la n bɛ tiɲɛ f'i fa ɲɛna mɔgɔ t'i fa la an jɔlen o don kan o don dugu jɛlen fo ka taa se an taali ɛri ma cɛ in ma dumuni kɛ a ma ji min a tɛ kuma maa fɛ a bɛ yala yala k'i dada ne kɔrɔkɛ dɔ ne wele ko karamɔgɔ ne naamu ko i tɛ cɛ in to yen ne k'a bɛ bana dɛ ne ko faama n ko juguman tɛ ne naamu de ka n'i ɲininka i den a ye mun k'i la n bɛ fɛ k'a dɔn ne ye sariyatigi de ne mago t'i la mago t'i den la mago bɛ tiɲɛ de la n'i den filila n bɛ tiɲɛ fɔ a ye wa n'i filila n bɛ tiɲɛ f'i ye cɛkɔrɔba ko ne ma a da la ko den ma foyi kɛ n na ko kaba la k'a da k'a ko ma diya n ye Bawadi! ne bɛ se k'ale ko diya n ye ne ko n k'a ma fɛn k'i la ko ayi n k'i tɛ tiɲɛ kan i tɛ tiɲɛ kan n ko e balima den i balima fatura a fa sara a ba sara a jigi de e ye i bɛ ka n k'o tɔɲɔ ka da sago kan wa k'i to nin na i t'i wele fiyewu ko silamɛ ka diɲɛ k'a bɛɛ da kan a malolen sɔrɔla k'a fɔ k'ale bɛ kuma ɲini kuwa ko ni ne kuma na nin kɛ k'ale tun bɛ jigin ne la kuwa ko ne bɛ ka diɲɛ maa bɛɛ fɔ ka bɛɛ diɲɛ kɔnɔ jamanaw kɔnɔ ka taa ko ale n'a den bɛ kɛlɛ la ko san joli joli ko ni ne ma n'o kɛlɛ ban est ce que ko o bɛ ɲɛ ko ne man ka baara kɛ dɛ mais ko ne nana kuma la kuwa a bannen ne balimakɛ kalanden in ko ne ma ko ko karamɔgɔ ko ala bɛ yen kuwa o y'a sɔrɔ hali ne fa ko ne ma k'u tɛ se ka sigi ne ye mɔgɔ dɔw sigi sirakɔrɔ kelen na ka kuma dɔw fɔ ne fa dɔw ko ne ma ko ni y'u sigi ko ni su ma bɔ k'o kɔrɔ ko fɛn bɛɛ ye nkalon ye n ko su tɛ bɔ kɛlɛban masa de ye aw ka karamɔgɔ ye wa n y'a fɔ a ye dɛ a bɛ 20 min tanda min to y'a ka karamɔgɔ bolo n'i y'a minɛ min cogo de ɲɛ dibi la ka diɲɛ walefɛnw kɔ ka n yɛrɛ bɛrɛbɛrɛ n yɛrɛ ye hali ni n bɛ sa ni kɔn ye pour que aw bɛ giri min na ne nɔfɛ n'aw bɛ dɔgɔya ne nɔfɛ ne kana aw jigi tigɛ c'est à dire ni ne ye sonyani kɛ ne y'aw jigi de tigɛ laara ko tɛ bilen dɛ laara ko tɛ bilen fiyewu ni ne ye nkalon tigɛ waju la ne y'aw jigi tigɛ c'est à dire ni ne ye sira bila dɔrɔn ne y'aw mago sa parce que aw ne nana ne nɔfɛ a bugara nɔfɛ a dɔgɔyara nɔfɛ mais o bɛɛ la aw tora ne nɔfɛ o tuma ni ne jiginna dɔrɔn o y'aw mago salen ye fo ne ka n tilen bon aw minnu bɛ ne nɔfɛ f'aw k'a tile kun dɛ an b'an tilen sa de koyi an kana diversion bɔ da an k'an tilen wallahi in tanzurullah yanzurukum mali in na yan ala tɛ aw fa fiyewu ne tɛ fa fiyewu ne ma bɔ k'a fɔ teli la n ko kalo jɔra mɔgɔ tɛ su Sare! Bawadi! n tɛ taa lahara aw tɛ taa lahara fo jamana in kɔnɔ silamɛya ka to ne bolo ni n ko min a bɛ kɛ ten Sajaja! se bɛ karamɔgɔw de ye wari b'u kun fanga b'u la mais karamɔgɔ ale de jogo ka ɲi i ye pɔrɔn yan olu kɔrɔ ka jɛ ka forokɛ bonya mais ne de jogo ka ɲi gɛrɛbukɛ 3 min bɔra jamana dɔ bɛ yan yɔrɔ la yan foyi t'an ni yan cɛ
o jamana na o nana k'u n'a nɛmɛ silamɛya la holu ma kalan dɛ mais olu nana de ko ne bɛ baara min kɛ farikolo la k'o bɛ fɛ k'o bɛɛ kɛ ko ka n ka gɛlɛya de wuli n ka wajibi kɛ dɔrɔn n kana farikolo baara kɛ kɛmɛ wɛrɛ cɛ saba an ka karitinew filɛ an y'an yɛrɛ ni d'i ma ni musow ko papa k'an da ɲana n ko k'an da ɲa n ko y'an da cɛnni de ye ko mɔgɔw nana u ni d'an ma n ko baasi tɛ nka u m'a fɔ baara ko n ye pièces minɛ n y'u cɛ ka taa Fana an taara baara dɔ daminɛ walahi an bɔlen kɔ ye ninnu nan'u sigi ɲɛgɛn la ne bɛ ɲɛgɛn kɔnɔ u t'a dɔn n bɛ ɲɛgɛn kɔnɔ fiyewu dɔ ko dɔ ma ko n ka cɛ ko cɛ bɛ n'an faa ni baara ye dɔ ko walahi k'ale bɛ segin k'ale kɔni t'a segin cogo dɔn mɛ k'ale bɛ segin dɛ dɔ y'i t'o la yen ko mɛ k'a bɛ ka nin bɛɛ fɔ ko cɛ t'an bila foyi la hɛrɛ tɛ min na dɔw fɔ ye a ye dɔ ko k'ale kɔni bɛ nkalon tigɛ k'ale ba ma ŋɛnɛ nka k'ale tɛ to a fiyewu u y'a mɔnde k'a mɔnde ne sigilen tora ɲɛgɛn na ka mɛn n ma se ka bɔ cogo sɔrɔ n ye ɲɛgɛn koko ta parce que n tɛ se ka bɔ k'u sɔrɔ ka taa munumunu ka kila ka na dɔ da fɛ ne dana don dɔrɔn girinna ka ne kunbɛn a badara a karamɔgɔ u y'u kunkolo suli kun n ye muru da o kunkolo la yɔrɔ ala anw tigɛ maa caman na dɛ e ye nin bɛɛ fɔ sisan ne donna sa e ye tulo bɔ sisan ne yɛrɛ ye muru da e kunkolo la sa i kibiri tugu la sɔɔni dɔrɔn dɔ nana ne yɛrɛ ɲɔ ko karamɔgɔ k'u ye wele sisan ko n ba man kɛnɛ dɛ ko bana jugu ba n ko ka jugu n ko kuma e ka waa ta minɛ e ka taa a tɛ bila sini na bilen ka taa su in na bako tɛ kulonkɛ ko ye sini ka taa su in na n ko mɛ n bɛ fura dɔ d'i ma i bɛ taa o k'a la n ko diɲɛ bana o bana mana kɛ o b'o furakɛ a y'o fura minɛ ka waa ta d'a ma n ye foli d'ale ye tile fila kɛra dɔ ko ale kɔrɔkɛ donna k'o bɔra ko fa bɛ kɛ daga ye n ko fa ka daga man ɲi dɛ 7,000 minɛ i ka taa o taara mɔgɔ tɔ kelen hali sini an ma fara ɲɔgɔn na o ma taa ne taara ci la dɔrɔn ne nana sɔrɔ o taara hali ma taa yɔrɔ dɔn a mɔgɔ saba bɛɛ taara o cogo la n'i ye mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan n'i y'u dege diɲɛ fɛn o fɛn na ni diɲɛ baara ni diɲɛ jogoɲumanya tɛ bilayi walayi talayi i y'i bila dingɛ kɔnɔ i tɛ se k'i yɛrɛ bɔ dingɛ min na fiyewu o de la ne t'i n ka gerebuw kala mɔriya la ne b'u kala baara de la laturuden min ti maa janfa tɛgɛ fila don moriwala min ti maa janfa tɛgɛ fila don n'i b'i jugu daga kana daga kala k'a ta cɛnɛ a f'i jugu ma ko ala k'a kɛ fugari ye n'o kɛra dɔrɔn o y'a ta cɛnɛ ye torobuden siyɔrɔ ni dimi dɛ o fugariya de masaya ni kunnawolo o de tɛgɛ fila ye don dɔ nisɔndiyara don dɔ foro la n ye gerebu fila wele n ko n'an ka balo yɔrɔ dɔ yira aw la dɛ o gerebu fila n ye fɛnni dɔ yira dɔrɔn n ko an ɲɛ bɛ nin na ko n ko ni mɔgɔ tɛ nin na n ka filɛ nin ye o gerebu fila n'u ko k'u b'o kɛ semiɲɛ kelen u ma wari sɔrɔ banunkɔya fiyewu semiɲɛ kelen dama c'est à dire maa t'o miliyɔn hakɛ dɔ quoi o kɔni u ma misi sɔrɔ fiyewu misi 400 ye semiɲɛ kelen misi 400 n'u y'a kɛ misi 400 semiɲɛ kelen b'a sɔrɔ yan wari t'o la misi dɔrɔn n y'a bɔra ni yɛrɛ dɔrɔn n ka ɲɛ bɛ nin na ko karamɔgɔ k'a ɲɛ b'a n ko bɔn k'a tɛ taa n ye nin ɲini aw la danaya dɔ kama mɛ n ko karamɔgɔ mago tɛ nin na a bɛ fɛ de an ka wasi minɛ k'a bila yan i bɛ du o du ye ko hɛrɛ b'a kɔnɔ ni mɔgɔw t'a hɛrɛ sɔrɔ cogo don ni dutigi sara a hɛrɛ bɛ taa pewu a bɛ tila ka ɲɔgɔn haramuya karamɔgɔ i b'o yɔrɔ yira ne ni jajɛ b'a la i y'a ye bɔra ni dɔw bɛ yen ni maa bɔra o fɛ dɔrɔn i ni fadenya tɛ ɲɔgɔn ye mɛ waatiw bɛ ko la ala mago bɛ ko de la wagati bɛ ko la jolakaw bi yan denkɛ ɲini tarawele mɔgɔsi madu denkɛ yakuba tarawele a kɛra u ɲɛna jola ye a nana dɔrɔn natuma mamɛ dagarɔ seri jire maninkɛlɛ ni jola ansaru cɛba a nana natuma mamɛ dagarɔ isasɔn bakarijan nana natuma mamɛ dagarɔ segu sala bawolodi garan nana natuma mamɛ dagarɔ c'est-à-dire k'a yira e la dɛ gɛlɛya de b'a yira ko nɔgɔya bɛ na wa k'i bɛna m'a kan mɛ ni gɛlɛya mana fiyewu a bil'i kɔnɔ ko tɔɔrɔ min na k'o bɛ taa nin ye walayi gɛlɛya kɔrɔ ko hɛrɛ bɛ na an ye wajulu kɛ jola dɔrɔmɛ 40 alhamdulilah 40 manamakɛ a b'o seere n ko jolakaw 40 tabali kan
nya kwarta ka yirula k'ale yɛrɛ kɔrɔkɛ bɛ yan k'a ma fɛn bila tabali ala ngu kɔrɔkɛ yɛrɛ bɛ o ma fɛn bila bi naani wajuli kɛ yɔrɔ la e bɛ se ka mun fɔ mun na mais n y'o fɔ kɛsɛtiw de la mun na pour don min ni ala ye hɛrɛ k'an ye u bɛna fɔ ko wogoloni kun ni kama ko wogoloni de ye a kɛ tan mais u bɛna fɔ o don k'an tɛ fitiri seli an tɛ safo seli mais bi gɛlɛya ma na wogoloni tɛ ka fɔ dɛ ko ala ko mais ni hɛrɛ sɔrɔla ko wogoloni bon ne bɛ dugawu min k'an ye sisan pour que ka kuma kun ye ala kana ɲɛmaa kɛ kɔmɔgɔw ye tile bɔlen kɔfɛ tɔrɔsi mɛnɛ yelen ko ala k'an kisi a ma tile binnen kɔ gɔjɔ suma ko ala k'an kisi k'a fɔ sisan an bɛna mikoro di ɲamakalaw de ma nka an baden minnu n tulo b'an na yɔrɔ o yɔrɔ ani minnu bɛ kɛnɛ kan yan n y'a f'i ye i kan ka min k'i ka karamɔgɔ ye o k'a bonyaba ye a kɛra karamɔgɔ ye mɔgɔ dɔ bi karamɔgɔ valɛri fɔ o tigilamɔgɔ i bɛ wari don o tigi la i bɛ sanu don o tigi la i bɛ wari min ni sanu min don o la i bolo k'i y'o kɛ fu la karamɔgɔ valɛri fɔlen dɛ dɔ de bɛna karamɔgɔ de dɔn o valɛri in de la o bɛna sanu ni lulu ni marijani de di karamɔgɔ ma a valɛri dɔnnen a bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ de ɲɛnamaya yɛrɛ la a bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ de ka ɲɔgɔn pousse fɔ dɔ bɛ se ni dɔ sera o bɛ sɔrɔ k'i kɔfilɛ ka dɔ nin dɛmɛ ko pousse tɔrɔbili batiri dɔ b'an wuli an ka taa mais sisan an bɛ ka ɲɔgɔn de pousse mais ala bɛ na dɛ ala bɛ na ala tɛ mɛn an bɔra yan an taara tournée laban min na sisan Yɛlɛmani Sɛgɛna Mala de ani a den kanu ɲɔgɔn mɔgɔ 30 ni kɔ u y'u bɛɛ minɛ k'u bɛɛ kantigɛ a den ni a dɔgɔninw an'u kanuba maa 30 ni kɔ k'a bɛɛ su don dingɛ kelen na Yɛlɛmani ala nɔfɛ o kɔfɛ mɔgɔ 400 kɔ kalandenw na k'olu minɛ k'u datugu bo kɔnɔ ko ni mlɔkɔ ni kɔn ye min fɔ an b'o su don fo ka maa 400 kɔ bɛɛ faga Yɛlɛmani ma ja dɛ mais ala sɔnna an b'ala taalen kɔ garibuw taara Yɛlɛmani san caman kɔni ala bɛ yen dɛ mais anw taara don Yɛlɛmani u nana se an ma fɔlɔ ko karamɔgɔ jiko gɛlɛya bɛ Yɛlɛmani yan a ka ca kalo 1 ye ji ma tɔnɔ an fɛ yan fɔlɔ an bɛ fɛ i ka ala wele sa ka na n ko sa tɛ ala bolo a bɛ ne de bolo parce que f'i ka faamu quoi sanji bɛ na sira min kan n y'o fɔ mɔgɔw ye sanji bɛ na yiri nɔfɛ ni yiri tɛ yen sa tɛ na o ye misali kelen ye sanji bɛ na baganw nɔfɛ ni bagan tɛ yen sa tɛ na walima n'a ye baganw na gɛlɛya sa tɛ na o kɔfɛ sanji bɛ na mɔgɔw nɔfɛ ni mɔgɔw hinɛna ɲɔgɔn na parce que karamɔgɔw b'a fɔ ko ni mɔgɔw hinɛna ɲɔgɔn na ko sa bɛ na tiɲɛ don mais hali ni mɔgɔw ma hinɛ ɲɔgɔn na ni mɔgɔw ye yiri turu sa bɛ na jamana dɔw bɛ yen olu tɛ hinɛ ɲɔgɔn na fiyewu mais sa bɛ na yen Afrique centrale la i ka taa yen bani sanji bɛ tile 6 a tɛ tigɛ kuma dɔw la mais foyi tɛ jɛnɛya kɔ a jamana dɔw la mais mun na jiri bɛ yen jiri bɛ nɛɛma de karaba dugukolo la ka na ni sa ye jiri tɛ yɔrɔ min a jiko ka gɛlɛn dɛ o tuma o la n ko k'a fɔ a ɲɛna sanjiko tɔ ye min ye sisan ji bɛ sa de parce que ni yiri t'an fɛ yan an ye yiriw tigɛ mɔgɔ si tɛ kɛnɛ in kan yan min si bɛ san 25 sɔrɔ k'o ma yiri 100 walima yiri 50 ɲɔgɔn na ka ɲɛnamaya dabila a ti yan k'a kuntigɛ pewu k'a ju gɔgɔ mais mɔgɔ si t'an ne yan min si bɛ san 30 bɔ k'o yiri min turu k'a sɔnna k'a bɛ yiri 30 bɔ donc gɛlɛya min bɛ diɲɛ an yɛrɛ nɔ don n'i ye yiri tigɛ yiri kan ka turu i fɛ jagoya n'o turula hɛrɛ bɛ sɔrɔ o tuma k'a yira n ko o tuma komi o si tɛ yen bilen ji bɛ sa de ji bɛ sa cogo di n'a y'i diya i bɛ wari di 400 n bɛ sanji 400 na i ka so sisan 400 n'i ko k'a da i ka so la n b'a da o la mais ne t'a wari dun dɛ ne ka ala danaya komi ala b'a dɔn a ko min ne ye min dɔn ne ye se ala b'o dɔn n bɛ 400 minɛ min b'a min dɔn ala jɔ don foyi t'a bolo n b'a fɔ ala i ka ji to yen ala ne ye 400 di cɛ in ni a ka muso ma cogoya t'u bolo bi ala i ka ji 400 na n ka bakɔrɔba ka du kɛnɛ na sisan kana na ni kura ye dɛ n ka 400 ji feere ma dɔrɔn wallahi ji bɛ na
ngo yilemani ngo ma ngo jibe ne bulu ngo mene ma za ko wajuli ka ke mena ko abita aye boni sanyiche ngo yeni nga bara damne ma da shaka siza sanyi nana milimetri kemeni bisaba Allah ko ma ko ko pumata la kwa ngo babashite anga ay dora fo andara wajuli kenena jama bora o kara jama e anyi nyo zoro keneka ngo bo papier ni mina ko wati sira kele mindi bisaba dona bora ngo RTB Allah am yabili anyi wajuli ke ka wajuli ke mo do nana ado ko an munye suna mo de kabe ala kan danda idara fande bayakula nga bi on ya do be ko chenna nga dula azona mo tara bege tabaldala wallahi an saro do sigi ko ko chebe kana tabaldala abuka na baya de kawa abuka na karamo de kele de mu de be unana ko ndaga flele du dundage Allah bawade yelemana wajuli bane unana de sadri mo na groupe sungurbaw nanu tafo kamalembaw nanu tafo jenekalo nanu tafo aywa zonwanu nanu tafo mo minu des alubetu fe fiu olu nanu tafo ay dara jugu fiu nanu tafo beko anzona sa ko anguma mo de soro mi ya nyere fo anyere do bi yelemani ngobo ala shena mala nana ya amasaga yangele rabulo me a model nana aka gribu jalanu nana anya dugu mina kofe shegena wasaraw ala mogo memina o karaw dugu sona ay ñu droga mitri la foy tema mi vonala ay ñu droga arjusta la foy tema mi vonala mitri mogo ko khabi mitri njora yelemani ya ko nyona makaya fulo Allah arjuso mi me ko kabi arjuso turula ya ko ni ñoko wajul makaya ab makayira dro abi cede no fe cemi ma haklitu awdela nale jogoy anga tadron ala bina rabbi ala ga here kan muga mini tanda man ni bara damnana ango bla obi ngoni ja ange abaja obaja dre edimati ko wudi do obaja ngo ala kireye buruda aka jala mugo de bokadi ngo ala kira sabo e nafulo di ala kira tanbo de ma o kara komi go bida mushriku ya haramu aduna bora mo ba go fatada duna bora fasanda de ba fu de fasatiki tisuko fu ala kira to ko keme fula ani dengli miyatan wa wahid muhammadu tokolo Allah me otuma toko ko mi bara drone do ni ya farago sayyidina ali ko badra ali ko sajaja kalma allah wajha asallallahu al-galibi ko ngarari nga bara drone do yi kay barake yi tabuke nama ka abisa ka fo yi minge de bi fuila nga mo jugu de tifale ka fo ale ka kele ka fo parce que ale minge shura bina jeneba ka bakar ka muso sini jo bi fata bi doka muso ka ku sini ngene so bita doka fin juin abisa ka fatar kula ele trasi man e bi so ka fo mo ti so kokoro fo mo mote ajabi mina ibi mama ya ko aterga korota na fe abe ma kuranu yi ko la tigila de ota mo yefi foga modo ya ko ne me jela mena nga be ma kura e korle ndara mini fe min dara no lo bitane ere dodo sigatala ob ma mina micro dumo ambe ka amolo buka hu min se mena ke mi ko ke ni juru da mena baraji de bala sabu ka obuna aka karamo de valeur fo aka karamo valeur mena fo ji jamana be bo me ni be o me mogo bi se ka karamo la ko doni oyi sadir faga do ko do be atti wajul fe fiu ngabi ngoni fe na ngoni manga mesida abi ngoni la me abi ta me ko badra ali ko wajul kale abi na tula do kana ko abno ko wajul ni internet ka badra ali abi ta wajul la me abi na tula abi na islamela doni atubi ngoni obma foga fa yana bi kofe ko haramu ngoni ta haramu de ngoni flote haramu de ko haramu be fe bela be fe bela fe kecho ya de ba haramu ale puma mi fo kono mo mi jarabi puma fo e ka dongil lawti be mo mi galo monde ka dongil lawti be ani futne wuli puma
Maintenant fara kuma me fo ka dusu do cewla ku la shu bla bara la Nam. ani ka mabo mangutu ko do fara nyuma yaka Nam. no mabbe o koro ko foiti be Cha. Sara. ala ka me sababa ma Amin. anana konyola ala ka furu ala ka barka do ala Amin. komi kacheti furu de fla ala kira ye kuma do fo mbe yoro do fu yewla Nam. ka fo furu de fla ki agli to furu do jogola Oh. ani furu do mawla Nam. ani jama min na me konyola ku agli to lula ni konyo che amiri ko nunu jama de nana le ka konyola Nam. muso bi ko do kala abo kutugo nyini Cha. mais ni ale muso yɛrɛ kelen jogo lajɛ dɔrɔn a bɛ bi furu tɛ taa a tɛ taa fiyewu Cha. ko muso ni cɛ kan ka ɲɔgɔn kanu Nam. ka da ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn bonya ka hinɛ ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka tila ka ɲɔgɔn lamɛn ka ɲɔgɔn bonya Cha. Sigatala. n'o kɛra u bɛ fɛn min sɔrɔ den min sɔrɔ a bɛ kɛ den barikama ye Cha. n'i y'a ye an bɛ sigi mɛn ko bawaden bawaden Nam. baara dɔrɔn de don Cha. fɛn dama dama de kɛra ɲɔgɔn kan bawa ye baara kɛ tiɲɛ don Nam. ba Daramani ye baara kɛ tiɲɛ don mais a bɛ ka denkɛ min wele fugari kun don dɛ Ayi. n fara ɲɔgɔn kan n'o tɛ ni bawa ni Daramani ye baara kɛ ni den ko k'a bɛ baara in tiɲɛ n Nam. bɛ se ka kɛ tiɲɛnikɛla ye wa n bɛ se sɔrɔ o la sabu n fa ni n ba ye baara kɛ Cha. mais n tilala ka ɲuman de kɛ n'o ye u ye n wolo u ma tɔgɔ wɛrɛ danna dɛ ko an y'a kalifa ala la n kalifara ala min na n yɛrɛ t'o bolo ka tugu o kɔ c'est à dire fɛn tɛ yen quoi Allahu Akbar. foyi tɛ yen ala kɔ wa fɛn tɛ se ka fɛn k'an na yɛrɛ n ko badara ale don suba ye kafiri ye hali ni ba don forotuna ye janimɛden ye min ni fɔ ka si Sara. foyi t'an na sa n ko fɛn t'an na fɛn tɛ se ka k'an na yɛrɛ fɛn tɛ se ka k'an na komi an b'an ka bɛlɛ la an tɛ sɔn ka gɛlɛya Nam. nka n'an ye wajuli kɛ dugu cɛmancɛ la min bɛ k'o la a yɛrɛ b'o dɔn yan mɛ nin ye an ka so de ye o tuma an b'a bɛrɛbɛn dɔɔnin dɔrɔn ne tun b'a fɛ ka jajɛ n yɛrɛ bisimila fo motari taara fo ka taa mɛ komi an bɛ yan su nɔ dɔnni tɛ yen dɛ ni maa min sunɔgɔ ni maa min ji n kɔra o bɛ fɛn dɔ sara min tɛmɛna o ko tɛ bilen dɛ nin kuraw de mɔndetɔ ye Cha. n'i ji n kɔra i bɛ dɔ sara n'i dara i bɛ dɔ sara an n'a mɛn ko in la nkɔnɔfɔlɔ mana tunɔgɔ o bɛ dɔ sara dɛ o bɛ dɔ sara donc o tuma an bɛɛ bɛ an bolo bilankun ni juru mankan fɔra i bɛ gɛrɛ a tɔgɔ de abu la ka i ka kɛnɛ bɔ walima zumana la k'i ka kɛnɛ bɔ dɔrɔmɛ 10 filɛ nin ye o minɛ i ka dɔ fɔ karamɔgɔ ye o bɛ nkɔni ja Cha. n y'a ta 10 na parce que n'i bɛ kuma fɔ a kɛ ni hɛrɛ ye n'o tɛ alhamdulilayi n'o tɛ hali ni dɔrɔmɛ 20 de b'i kun n'o di quoi laɲini ye min ye dɔrɔn ka ko ɲɛ ɲɔgɔn bolo baraji b'a la fana Cha. mais an sigi bɛ o ŋɔnifɔ la k'a yɛrɛ ɲɛnajɛ ani minnu sigi bɛ ka dɔ ka muso tigɛ aw n'olu bɛ cogo di Oh, cɛ ka jan. a tɛ se ka ja dɛ yarabi ala ka hɛrɛ k'an ɲɛ ala k'an kunna ja ala kan'a malo ala kan'a lebu ala kan'a labila Amin. furu in ala ka barika don a la Amin. cɛ ni muso ala k'u cɛ kɛ den ye muso ala ka sabali d'a ma ala ka muɲu d'a ma cɛ ala ka tile ala ka kɛ laadiri ye ala ka garisɛ ɲuman di yarabi dugu in ala k'a kisi nabɔ ala ka hɛrɛ k'an ye mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yan hami o hami banna min ni ala ta bɛ ala k'a bɛɛ dilan ala k'a bɛɛ dilan kɛnɛ in ka an ka arajosow bi yan arajo jamako ala ka hɛrɛ k'an n'u bɛɛ ye ala ka n'u kisi ala ka n'u tagan ala ka n'u wasa joyila mara bɛɛ ala k'an bɛɛ don da kelen fɛ mali yɛrɛ ala ka futinɛ ban ala ka bɛɛ sabati faamaw yarabi ala k'u tile karamɔgɔ ala k'u kariya ala kira bonya kama sɔli ala rasul kɛnɛ in ka yanni n ka kuma kuncɛ sa Nam. n bɛ foli ɲɛsin zamizami yew ma seyidi sherifu usmani madani aidara ba madani den ni bashida den Haidara! tamaninkaw den ni segukaw den Haidara! jidabokaw den Haidara! maliyɛnw den Haidara! seyidi sherifu usmani madani aidara Haidara! cɛ min nana an gala Haidara! wallahi datugulo n dayɛlɛ ba Haidara! a ma foyi ɲini diɲɛ na bɛɛ ka kɛ jogo ka dilan Cha. bɛɛ ka kɛ jogo ka dilan wa n'i ko aidara n'i ma t'o sira fɛ i n'ale tɛ bilen fiyewu i n'i yɛrɛ don wa i fililen don sagi aidara ka ɲini fɛn diɲɛ na bɛɛ ka kɛ jogo ka dilan ka tulo bɔ ko aidara o ko tɛ Cha. bɛɛ ka kɛ jogo ka dilan o dɔrɔn n ye aidara ka tiriko don o ko tɛ n ye aidara ka mɔlu fini san o ko tɛ Ayi. ne tun bɛ mɔlu don o ta yɔrɔ o ko tɛ Ayi. ale mɔgɔ bɛɛ de ye jogo ka dilan hali n'i b'i ka bugudani la ye Cha. He bawadi.
ini muso ni fila ka bɛɛ ye mɛ aw bɛ ka tasuma kɛmɛ da ɲɔgɔn dɛgɛ ye Nam. an n'a ka disabolo ko a ye dara n'o fara f'a ka kulusi bɛ fara Sare! ani ye dara tɛ dɛ Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar Amin. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد آمين. إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب Amin. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما أنتم حريص عليكم بالمؤمنون Amin. رؤوف رحيم فإن تولوا فقولوا حسبي الله Amin. لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم صلي سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته